Ali jaabi la jamana in wagati bɛɛ n b'a fɔ n ko hakilima diinatigi i kan ka jɔrɔ ko minnu bɛ jamana kɔnɔ i kan ka siran i ka jɔrɔ ko denmisɛnnin dɔ de bɔra tuguni n m'a dɔn ko kunu dumasinba ka ala nani réseaux sociaux kan ka ala nani ka ciden nani ka alikaba nani ka kurana nani ka kurana don a sen kɔrɔ ka jo jɔ a kan ko ni kurana bɛ se fɛn na ka fɛn kɛ ale la inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna nin fana kɛra mali dɛ don o don ko kura jamana kɔnɔ don o don ko kura jamana kɔnɔ silamɛw tɛ sagi sa mais san'an ka kuma cɛ in ka fɛn wɛrɛ tɛ o silamɛ n y'a fɔ aw ye aw ko kɛmɛ kɛmɛ ko aw ye 95 ye ɲaadɔ tɛ foyi la ɲaadɔ tɛ kɛ foyi la n'aw ka ala tɛ ɲaadɔn tɛ kɛ foyi la jamana kɔnɔ n'aw ka cidenw tɛ ɲaadɔn tɛ kɛ foyi la ala kɔnɔ eh, jamana kɔnɔ n'aw ka alikabaw tɛ n'aw ka kuranaw tɛ wa ma asabakum min musibati fabima kasabat aydikum masiba masiba y'aw sɔrɔ aw yɛrɛ silama bolola baara an yɛrɛ ka masiba de b'an kan koyi o de y'a to ala ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasata ala ko a ye siran fitina ye dɛ a ye siran fitina ye parce que ni fitina kun bɔra n'a ma wuli k'a kunbɛn k'a bali ala ko n'a balawu jiginna don o don minnu ye fitina in kɛ balawu tɛ da olu la jamana silama ni minnu b'u danbe ka taa sunna ma a bɛ sigili min kɛ ka musirikiw filɛ musirikiya bɛ diinɛ kɔnɔ a bɛ sigi k'o lajɛ an n'o tigiw bɛ dɛn ka bɔ la a bɛ sigili min kɛ ka bidiya mɔgɔw lajɛ bidiya bɛ ɲaga jamana kɔnɔ su ni tile an n'o bɛ dɔn ka bɔ la ko fɛn kana fɔ o la an ka da de ɲɔgɔn na ninnu bɛna bɔ a la kɛ aw m'a fɔ an ka da de ɲɔgɔn na n'a ko an ka da de ɲɔgɔn na an kana silamɛ dama kana ɲɔgɔn gosi an kana ninnu bɛna bɔ a la kɛ aw masiba masiba b'an kan fɛn an kana aw yɛrɛ yɔrɔ dɛ an yɛrɛ de don ni silamɛw b'a fɛ n'an b'a fɛ ɲaadɔ ka bɔ an na ɲaadɔ ka bɔ an ka ala la ɲaadɔ ka bɔ an ka ciden na ɲaadɔ ka bɔ an ka kuranɛ n'an ka alikaba la an yɛrɛ de bɛ sagi ka taa ala ma fɔlɔ a ye ala ka diinɛ ta tiɲɛ ma dɛ sinon hali bi ko wɛrɛw bɛ na o ni nin diinɛ n'a m'a ta ɲɛ ma a tɛ lafiya koyi n'anw ko de an ka da de ɲɔgɔn na n'an se ka lafiya a tɛ lafiya o ala bɛ na ni ko dɔ de jagoya bɛ wuli a t'aw sago la o de ye nin ko sugu ye silamɛw a ye sagi ka taa ala de ma ala kelen pewu ka bato jamana kɔnɔ a ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma a ka mɔgɔw gɛn ka bɔ siriku ma a ye mɔgɔw wele ka taa sunna ma a ye mɔgɔw gɛn ka bɔ bidiya ma ni o kɛra ala yɛrɛ de ka dɛmɛ b'aw nɔfɛ mais n'aw sigira ka bolo fara ɲɔgɔn kan ten ka musirikuw lajɛ u bɛ fulankafoya la ka bidiyamɔgɔw lajɛ u bɛ bidiya la an ala nanibagaw tɛna bɔ de n ko aw de ko an ka da da ɲɔgɔn na ni ala nanina fana y'o min aw la ko an ka da da ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ an kana ɲɔgɔn lagosi ale fana b'a ka ala nani kɛ parce que o de b'ale fana ka diinɛ la ale fana ta ye o de donc ala k'an kisi u ka tɔɔrɔ ma jamana an ka sagi an yɛrɛ ka masiba de b'an kan dɛ jaharal fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'una ala ko tiɲɛli bange bajiw la tiɲɛli bangera dugukolo kɔkanna na hadamadenw ka bolola baara junubu sababu la ala ko ni nin kɛ de liyuziqahum ba'da alladhi amilu pour k'u lanɛnɛ u ka baara jugu dɔ la la'allahum yarji'una dɔ la u na sagi ninnu ye wajuli de an ma koyi taasibila de filɛ nin ye ni ala bɛ taasibila an ala taasi pour an ka sagi koyi hari bi an ka sagi koyi mali silamɛ hari bi an ka sagi dɛ falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum azabu alim ala y'o de fɔ a ko mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi dɛ minnu n'aw b'a kɛ ka ala sɔsɔ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ masiba kana aw sɔrɔ fitina kana aw sɔrɔ Ou bien lajaba kan'u sɔrɔ, lajaba min diminalen don. Fitina ye mun ye? Ahmada bun Hanbali ko, a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma Ala ciden sɔsɔli dabila, Ala bɛ kafira ni munafɛkɛ de bil'i dusukun kɔnɔ. O de tɛ ninnu ye. Falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum ajabu alim. A ye sagi silamɛw, a ye saga ko hari bi Mali silamɛw, a ye hakili sɔrɔ. Ninnu bɛɛ ye de ka taasi de d'a ma, ka wajuli de d'a ma, an ka sagi ka taa Ala ma. N'o bɔra yen, minnu ye nin ko sugu kɛ, alhamdulillah, silamɛw kumana kan, faamaw fana b'u ta la, masalaha t'a la. Silamɛw y'a fɔ ka jɛya, dɔnnikɛbaga bɛɛ bɛnnen b'a kan, ni mɔgɔ sugu a kan ka faga de, jagoya a kan ka faga de. Dɔnnikɛbaga ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin fagali la. Mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye kuranɛ de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden de nani, dɔnnikɛbaga bɛɛ bolo i bɛ faga de. Kafiri don, a y'a ko a ko ale tɛ silamɛ yɛrɛ, a yɛrɛ y'o fɔ. Ni kafiri y'a fɔ a kan ka faga, ni silamɛ ye Ala nani bɔra silamɛya kɔnɔ, i kɛra kafiri ye. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ala ko Ala ka ayaw, Ala ani Ala ka ayaw ani Ala ka cidenw, aw bɛ tulonkɛ kɛ n'o de, a kana ujura si fɔ, aw kafiriyara de dɔrɔn ka limaniya kɔfɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ nani, i y'a kɛ ni sɔbɛ ye o, i y'a kɛ ni tulonkɛ ye o, i y'a kɛ ni sinankoya ye, i ye kafiri de, i ye kafiri de ye, bɔra silamɛya kɔnɔ. Ala ko wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim wa tanu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri la'allahum yantahun. Dɔnnikɛbaaw ye delila ta nin aya de la ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye diina nani ka diina safuta, i kan ka faga de. Wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim, Ala ko n'u y'u ka lahidu guruja, lahidu sirilen ninnu sirilen kɔfɛ, wa tanu fi dinikum, u y'a ka diina lagosi, faqatilu a'immatal kufuri, a ye kafiriw ɲɛmaw a y'u kɛlɛ, a k'u faga. Innahum la aymana lahum, nunu lahidu t'an cɛ tuguni, la'allahum yantahuna, o na kɛ sababu ye unu ayiwa diina lagosili u n'a dabila. Donc mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye diina nani, silamɛya sariya ko i kan ka faga, i kan ka faga. Kuma saba b'a la. Komi jamana yɛrɛ ye fagali ko fagali fɔ dɛja, an tɛ tɛmɛ o kan, a ka faga, a sariya ye o de. Faranfasiya wɛrɛ min b'a la, o bɛ yen. N ko Seikhul Islam Bun Taymiya ye kitabu de dilan nin kan, sarimul masululun ala satimi rasuli, ko bamuru fosilen ciden ka nanibaga kan. Kitabu n tɔgɔ ye o de. Sheikh Islam Bun Taymiya ta o kitabu ta, Ala nanina, ciden nanina, a kiiriw b'a kɔnɔ. A ko ni mɔgɔ min ye Ala nani, ni tun ye kafiri de ye, Ala nani, i tun ye kafiri de ye, i se silamɛya kɔnɔ, i tubira Ala nani in kɔfɛ, i tubira, i sagira, i ye kɔnɔnajɛya tubu kɛ, an b'i to yen. Parce que Ala ko kuranna kɔnɔ, ciden ye sallallahu alaihi wa sallam, qul lillazina kafaru in yantahu yughfaru ma yughfaru lahum ma qad salafa. A ko Ala ko kuranna kɔnɔ, Muhammadu, a fɔ mɔgɔw ye minnu ye kafiriw ye, n'u y'u kafiriya dabila, junubu junubu tɛmɛna u bolo, ni Ala yafara. N'i ye kafiri ye, Ala nani, n'i tubira, i ka tubu bɛ minɛ, kɔnɔnajɛya tubu. Ani Ala ko kuranna kɔnɔ, qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru junuba jami'a. A fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna ka junubu caman kɛ, ko n'u sagira, u tubira, ne Ala b'u ka tubu minɛ, ne Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. N'i ye Ala nani, i ye kafiri ye, i tubira, fagali t'i kan. Ni Ala nani k'i to silamɛya de kɔnɔ, i bɔra, i kɛra kafiri ye, i bɔra silamɛya kɔnɔ, n'i tubira, sagi ka seeri kuma fila fɔ, i ka don. An b'i fana to yen ni kɔnɔnajɛya tuubu kɛra, nin ye Ala ta ye. Mais n'i ma tuubi, i b'i ta kan, i b'i faga, an b'i faga de. Bon, Sɛkul Islam bun Taymiya ye min giriya ciden ta la, a ko ni mɔgɔ min n'a ye ciden nani, n'a y'a sɔrɔ kafiri de don, a ma don silamɛya kɔnɔ yɛrɛ pewu, a ye ciden nani, n'a tuubira, an b'a ka tuubu minɛ, fagali t'a kan, Ala ka aya in kosɔn: qul lilladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa. Ala ko kafiri na n'a y'a ka kafiriya dabila, a ye jurumu jurumu kɛ kafiriya la, Ala yafara. A ko n'i ye ciden nani k'i to kafiriya de la, n'i tuubira, fagali t'i kan. Mais n'i ye ciden nani k'i to silamɛya de kɔnɔ, i ye ciden nani, i bɔra silamɛya kɔnɔ, i kafiriyara, bon, n'i ko hari n tuubira, n bɛ sagi ka don silamɛya kɔnɔ, i ka tuubu bɛ ni Ala cɛ, mais an b'i faga de. Hari n'i tuubira, n'i ye silamɛ de ye ciden nani, hari n'i ko i tuubira de, an b'i faga de. I ka tuubu b'i ni Ala cɛ lagara. Sɛkul Islam bun Taymiya nin de giriya. N'an ye nin fɔ, dɔ bɛ kabako. A ko ni mɔgɔ min ye Ala nani, a tuubira, an b'a to yen, fagali t'a kan, an b'a ka tuubu minɛ. Mais ni mɔgɔ min ye ciden nani, a ka tuubu b'a ni Ala cɛ, mais an t'a to yen, an b'a faga. O la, ciden ka nani ka bon Ala ka nani? Ayi, Ala ka nani ka bon ciden ta ye. Mais Ala ka hakɛ, Ala y'a yira n na ko a yafara: qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ala ko ale bɛ junubu bɛɛ yafa. Ala ta, ale y'a yira a yafara de. Ni Ala ta, o de y'a to an b'a to yen. Mais ciden ta, hadamaden hakɛ de don, hadamaden hakɛ de don. Anw tɛ se ka yafa ciden place la. Ni dɔw ko a ma yɛrɛ tile la, dɔw y'a nani, a y'u to yen, an b'a fɔ hɔn, o y'a yɛrɛ ka ɲɛnamaya de. Dɔw y'a nani a yɛrɛ ka ɲɛnamaya, a ye dɔw faga fana. O a yafara dɔw ma, a ye dɔw faga. An t'a dɔn ni ciden bɛ ɲɛnamaya la, a bɛ yafa ne ma ou bien a tɛ yafa ne ma, an t'a dɔn. O la, ale tɛ yen diyagoya an ka ciden ka hakɛ bɔ a tigi la, an b'a faga de. Ni silamɛ de ye ciden nani, n'a ko hari n tuubira, i ka tuubi b'i ni Ala cɛ, mais silamɛya sariya t'i to yen, a b'i faga de, a b'i faga. Bon, kuma saba de bɛ ko in na. Kuma fɔlɔtigi olu ko ko ciden nanibaga, an y'a fɔ cogo min, ni silamɛ don, hali n'a tuubi, a b'a ni Ala cɛ, an b'a faga. Kuma filanatigi, ni mɔgɔ min ye Ala nani, a tuubira, an a tuubira ka taa Ala ma, a tu a ka tuubu bɛ mina, fagali bɛ bɔ a kan. Nin tɛ fula ya. Kuma sabanan, u ko ni Ala nani o ye ciden de nani, i tuubira, i ma tuubi, an b'i faga de. I ye Ala nani, i ye ciden nani, ka diina nani, i tuubira o, i ma tuubi o, an b'i faga de. I ka tuubi b'i ni Ala cɛ lagara. Ahamadu bun Hanbali ka majaabi bɛ nin de kan. Saudiya ka kiiri bɛ boli nin de kan sisan. Saudiya ka kadinu ka mahakama, Saudiya ka kiiri bɛ nin de kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔni Ala de nani, i ye diina nani, i ye ciden de nani, n'i ko hari n tuubira, i ka tuubi b'i ni Ala cɛ, mais i t'i to diɲɛ kɔnɔ, i b'i faga de. I ta kunko tɔ b'i ni Ala cɛ lagara. Mais olu t'i to diɲɛ kɔnɔ kuma in juguya kosɔn, pour hadamaden wɛrɛ kan'i ka kuma in ɲɔgɔnna fɔ. Sawuriya ka kiiri bɛ boli nin de kan sisan u ka jamana kɔnɔ. I ye Ala nani, i ye ciden nani, i ye diina nani, n'i sɔrɔla wa, n'i ko i tuubira, b'i ni Ala cɛ lagara, mais i bɛ faga. Donc nin tigilamɔgɔ sariya nin de. Awa, har an ka mɔgɔw fana, u ye min déclarer ye nin de fɔ. U ko silamɛya kɔnɔ dɔɔnikɛbaga bɛɛ ko nin tigi, mɔgɔ mɔgɔ ye diina nani k'Ala nana, ka faga de. Awa, Ala k'o sabati nin tigi kan, parce que jamana in kɔnɔ, ninnu na ɲɔgɔnna ka kɛ dɛ. N'i y'a ye wa, ninnu na ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamana ma, Mali ɲɔgɔnna ye, nin dɔrɔn de bɛ, nin dɔrɔn bɛ Mali, Mali dɔrɔn de nin ko sugu b'a kɔnɔ. K'i sigi réseaux sociaux kan ka diina nani, k'i sigi réseaux sociaux kan ka silamɛya nani, k'i sigi réseaux sociaux kan ka kuranɛ nani, ka Ala nani, i b'a ye Mali dɔrɔn de. Ni fɛn wɛrɛ ma nati fo minnu ma mɔgɔw ja fariya dɛ, min bɛ minnu b'u danbe ka taa silamɛya yɛrɛ ni silamɛ ɲɛmaya min ɲa ani sunna ma dɛ, n'u b'a fɔ da kɔnɔ, da camancɛ kɔnɔ dɛ, ko an k'an da de ɲɔgɔn na, an k'an mako ɲɔgɔn na, an kana ɲɔgɔn lagosi dɛ, o dɔrɔn de ye hadamaden ja fariya. I tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ, a tɛ ku i la o, a tɛ ku i la jamana wɛrɛ kɔnɔ ko i b'i da bɔ ninnu kɔrɔ. I t'a dafa, bolo bɛ da i kan, i bɛ minɛ a yɔrɔnin bɛɛ. Mais n'i y'a y'aw ka jamana kɔnɔ, Ala yɛrɛ bɛ nani, u b'a fɔ denw bɛ Ala bolo, Ala bɛ nani, o bɛ suma mɔgɔw la. A bɛ ko sugu minnu na jamana kɔnɔ dɛ, fo de ka dabila. Silamɛya ye silamɛya ye, diinɛ ye diinɛ de ye. Ala ko bɛɛ de ka jɛ k'ale Ala kelen pewu de bato. A ye ciden de ci ko bɛɛ de ka tugu ciden kɔ. Fo a k'o de yira mɔgɔw la ko diyagoya bɛɛ ka Ala kelen pewu de bato, fo kana fara Ala kan. Fo a k'o de yira jamanadenw na ko ciden kelen pewu de bɛ bato, seku tɛ, maaba tɛ, fo ciden de ka bato. Mais n'anw ko seku batola k'a ka seku bato kɛ, sufi k'a ka sufiya kɛ, seba naani k'a ka seba naani, a ka to a ka rafida n'a ka taabolo ka baasi t'a fana la. Ala nanina fana tɛ bɔ, Ala nanina bɛ bɔ. Silama ɲɛmaw min b'aw ka Mali silamaw, a ye sagi ka taa Ala de ma k'a yira mɔgɔw la ko danfɛn wɛrɛ si tɛ min kan ka bato, min bato tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Kaburu ko min bɛ jamana in kɔnɔ, kaburu barika ɲini min bɛ jamana in kɔnɔ, a ka dabila. Fo a k'a yira bɛɛ la kɛnɛ ka de ko ciden wɛrɛ ma ci koyi, Ala ka ciden de cira an ma. Maaba ma ci, segu ma ci, waliju ma ci, karamɔgɔ ma ci, kabila kuntigi ma ci, jamana laada ma ci. Bɛɛ ka tugu ciden kɔ. Min tɛ ciden kɔ, i bɛ nkalon min na, a dɔn bɛɛ k'a yira i la i bɛ nkalon na. F'a ka ninnu de dɛsɛ ta jamana in kɔnɔ. A ka mɔgɔ ɲamari ɲuman ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. N'aw yɛrɛ b'a kɛ ka diinɛ masalaha masalaha masalaha, minnu yɛrɛ bɛ tawhidi kɔ fɔ, minnu bɛ yɛrɛ bɛ ciden ka sunna fɔ, ka ciden ka bonyali fɔ, aw b'a fɔ k'olu ye kogɛlɛntigiw ye, k'u ka kuma cogo man ɲi, ko dictateurs de don. Ni Ala nanina bɔra don, a sigira ba, a tɛ se ka sigi o. Aw bɛ min fɔ, o tɛ se ka kɛ koyi. K'a fɔ e bɛ e de b'a fɔ ko e ye silamɛ ye, mumini ye, ko e bɛ sigi de k'i da bɔ ko bɛɛ la, i ka jɔyɔrɔ makari ni i ka jifa makari ni i ka balocogo makarilen, i yɛrɛ ma wuli ka sɛgɛn kɛ nin diinɛ ye, Ala k'i dɛmɛ ko i b'i lafiya. Ala b'i wuli tileman dɛrɛndɛrɛ. O wulili sugu ɲɔgɔn dɔ fɔlen nin ye. An bɛ Ala deli, Ala ka jamana kisi, Ala ka jamana tanga, Ala k'an kɔlɔsi nin ko sugu, Ala k'u duga k'u bɔ jamana kɔnɔ, ka mɔgɔ sagi ka taa Ala ma, ka mɔgɔ sagi ka taa ciden ka sunna ma, la fahamu salafu salih. Ahan. Ni minɛ ka faga jamana kɔnɔ, o ka sɔrɔ an bɛ sɔrɔ jamana la. An ka jamana ninnu filɛ nin ye, kafiriw nana n'u ka sariyaw ye, droit de l'homme, ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga, i tɛ se ka faga, ni mɔgɔ y'a nɛni, a b'a datugu de, mais a tɛ se ka faga. O ni nin sugu kɛra, silamɛ jɔyɔrɔ min ye ka marche ni fɛnw ka fɛn yala marche tɛ se ka nin ko ko ni nin ko sugu kɛra, sariya t'an ka jamana kɔnɔ n'an k'u ka faga. Sariya tɛ jamana kɔnɔ? Sariya bɛ jamana kɔnɔ dɛ. Hakɛ min ye silamɛya ka hakɛ, o t'o de bɔ mɔgɔw la. Sinon mɔgɔ si n'i ko i bɛ faamaw yɛrɛ faga ou bien i b'u kantigɛ, n'i minɛna, hali ni i b'u bugɔ k'i faga de, ko a sara, a banana, a sara, ou bien n'u bɛ pikiri de k'i ma duguma k'i faga, i b'i faga. O e tɛ taa lakale koyi. Taa bi banque, min taara bi banque ka 9 ani marafa taara banque la, a bɔra la, a ma sa wa? O n'a ɲɔgɔnna caman. Sariya b'u bolo dɛ, u bɛ mɔgɔ faga dɛ, u t'a faga silamɛ de. Ni mɔgɔ min y'a kɛ olu yɛrɛ la, i t'i to yen. N'i y'a kɛ u ka nafolo mara yɔrɔw la cogoya dɔ la, i t'i to yen. Hali n'u b'i dogo faga de, i b'i faga. Awa, o de kan ka kɛ ninnu na ɲɔgɔnna la, o de kan ka kɛ ninnu na ɲɔgɔnna la. N'u minɛna kaso la, mɔgɔ ɲɛ kan'u ye tuguni. U b'u faga cogo min, k'u faga o cogo la. Mais min fana bɛ fɔ, ɲininkali kɛra min na, anw ka kuma bɔ kan k'a fɔ silamɛw ni ko ko nana aw na, o de y'a to ko fo silamɛw yɛrɛ ka taa sagi ka taa Ala de ma. Mun yɛrɛ fɔra sisan? U m'a fɔ juma 14h30 ko mɔgɔw ka bɔ monument indépendance la wa? O bɛ silamɛya kɔnɔ wa? O tɛ silamɛya kɔnɔ. Ni ko ye silamɛya sɔrɔ, aw yɛrɛ tɛ silamɛya cadre kɔnɔ, aw bɛ taa fɛn dɔ kɛ fana min ye Ala sɔsɔ ye. Lajarabi farala lajarabi kan. Ni nin ko sugu kɛra, silamɛya ye fura min da, fura min fɔ a la, aw minnu ye ɲɛmaw ye, aw de bɛ sigi k'a ka décision ta. Silamɛya sariya ye min fɔ a la, a b'a sɛbɛn, a b'a di faamaw ma. Komi a bɔra k'a fɔ cogo min, a bɛ bɔ dɔrɔn jamana la, nin kɛra, anw kɔni ye Ala ye min fɔ a la, ciden ye min fɔ a la, dɔnnikɛbaaw ye min fɔ a la, an y'a sɛbɛn, an y'a di faamaw ma, u k'a minɛ k'Ala ta bolo a kan. A banna. A y'a ka jɔyɔrɔ kɛ, a banna. N'aw y'a ɲini, a y'a sɔrɔ a bolo la. An ha tuubi. I ye min kɛ, i y'a kɛ jahiliya de kama, bɛ mun don, i t'a dɔn de ba. Nin b'i kafira de dɛ, nin b'i labɔ silamɛya de kɔnɔ dɛ. Tuubi ka taa Ala ma. A ko walahi, n tuubira. Ko nanjiya tuubu n t'a ɲɔgɔn na fɔ abada. A ye seere kuma fila fɔ, a ma ban, a b'a bila kɛ. Mais ni a minana, a y'a bolo d'a kan, ou bien faamaw y'u bolo d'a kan, u y'a mina, a y'a ɲini a fɛ tuubi, a ma tuubi, a tora a ta kan. Mais komi an y'a fɔ cogo min, nin y'a bɛɛ de kɛ, ciden nanina. An ko ciden ka nanini, hali ni tuubira, a b'i n'Ala cɛ, an ti to yen. Aw b'a di ma ka rapport sɛbɛn k'a di faamaw ma. An silamɛw kɔni ye min ye kuranna kɔnɔ, hadisa kɔnɔ, dɔnnikɛbaaw ka kuma kɔnɔ, nin kan ka faga da filɛ. A y'a minɛ, a tɔ b'aw ni Ala cɛ sisan. Aw a ma ban, silama ta ye nin de. Mais o filɛ ka min fere wɛrɛ fara kan, parce que nin ye démocrate hakilinaw ni laïcité hakilinaw de. Ni ko kɛra na, an ka bɔ diɲɛ ka ɲɛ, diɲɛ ka ɲinɛ k'a yira diɲɛ na ko min ma bɛn a ma, a b'a yira Ala de la. Mais diɲɛ a fana b'a kɛ ka fɛn kɛ min silamɛya sariya taacogo tɛ ninnu ye. Silamɛya sariya taacogo ye ni nin ko sugu nana, donc silama ɲɛmaw bɛ sigi de, diinɛ ye min fɔ a la, a b'a sɛbɛn, a bɛ taa faama fɛ. Silamɛya kɔni diinɛ ye nin fɔ nin de la, donc a filɛ, a y'a mina, a k'o k'a la, a b'a déclaration kɛ silamɛw ye. Donc an kɔni ko min bɛ sen na, an ye min kɛ, silamɛya sariya min fɔ a la, an y'o sɛbɛn de, an y'a di faamaw ma, u b'a baara la, a banna. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Mais an fana kana taa don fɛn na min ye silamɛya sɔsɔli ye. Ah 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 ah. Bon, ninnu tɛmɛna, n kumana ninnu kan, ninnu bɛ ne ka kuma gorobaliw bɛɛ kɔnɔ. Ah, aleykum salam. Bon, ko dɔ ko juma sali, est ce que sali waati kɛrɛ kelen de bɛ juma la? Juma sali ni sali fana sali bɛɛ de bɛ waati kelen. Dɔnnikɛbaaw dɔw de ko dɔrɔn a bɛ se ka sali kabula jawali. Mais kuma sahalen ye min ye, juma eri ani sali fana eri bɛɛ de cogo kelen. Ah. Ko dɔ ko i sujudutɔ ka duwawu kɛ bamanankan na, u bɛ wurukotɔ, a bɛ daga, baasi t'a la. Dɔnnikɛbaaw ko n'i bɛ kunbɛlɛminɛ la, i kan ka duwawu min kɛ, u bɛ sujudutɔ, u bɛ tahiya laban, ni ciden ko i ka duwawu k'i yɛrɛ, i tɛ se ka min fɔ arabukan na, i bɛ se k'a fɔ i ka kan na, i sujudutɔ, u bɛ kunbɛlɛminɛtɔ, u bɛ i bɛ tahiya la. Mɔgɔ jɔlen de tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ni arabukan tɛ. Fatiyaw palasi la, i jɔlen, fɛn wɛrɛ tɛ se ka fɔ ni arabukan tɛ. Mais ni kunbɛlɛminɛw ni urukow, sujuru ni tahiya laban, o duwawu, n'i tɛ se arabukan na min na, i bɛ se k'a fɔ i ka kan na. Dɔnnikɛbaaw ko Ala ko fatakulaha masatatu. Ah. Bon, ko mɔgɔw ko kuranna t'i kun na sufɛ nafila la, i bɛ se ka kuranna ta k'a lajɛ a kɔnɔ, i b'o telefɔni, baasi t'a la. I ka sufɛ nafila la, n'i b'a fɛ ka kuranna jigin a kɔnɔ, ou bien ka caman kalan a kɔnɔ, kuranna t'i kun na, dagara i ka kuranna ta k'a kalan a kɔnɔ, ou bien i k'a kalan i ka telefɔni la. Ah. Jumani? Bon, ko ka denmisɛnninw ka sali kɔfɛ, e bɛ kɛ alimami, baasi t'a la. Ni mun ma yijiw dɔn, denmisɛnnin minnu bɛ ko kalama, n'i y'u jɔ i kɔfɛ, u tɛ taa k'i to sali la, u tɛ tilonkɛ kɛ, baasi t'a la, u bɛ se ka jɔ i kɔfɛ, i bɛ sali n'u ye. Ah. Ah? Bon, ko dɔ ah. Bon, ko dɔ ko Albani bɛ se ka hadisa dɔ kɛnɛya k'a sɔrɔ dayifu don. Awɔ, Cheikh Abdallah Bun Baz a ko ale tɛ mɔgɔ dɔ sankaba in kɔrɔ an ka wagati in na min bɛ hadisa dɔ ka Cheikh Albani bɔ. Mais wa qad yaqtaw, a bɛ kataw, hadamaden don. O ɲɔgɔnna caman bɛ Alibani yɛrɛ bolo. Hali a ka kitabu dɔ bɛ yen, Taraju Alibani, a bɛ taa jiju 2 la. Taraju Alibani, a bɛ hadisa dɔ saha, o kɔfɛ a bɛna bɔ a sahali la, a b'a kɛ dayifu ye. I b'a sɔrɔ a ye hadisa dɔ dayifu fana, o kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ a nana a dɔn ko a sahalen don, a bɛ segin ka bɔ a ka dayifuya la k'a kɛ hadisa sahalen ye. O caman b'a bolo. Han. Bon, ko cɛ ka fini ko ayiwa a kan ka da kunbele, ko kunbele maana cɛ ka lawura, u ko ayiwa kunbele ni bara cɛ a bɛ jigin, kunbele bɛ datugu de, kunbele bɛ datugu de. Ahan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kali jaabi la jamana in wagati bɛɛ n b'a fɔ n ko hakilima diinatigi i kan ka jɔrɔ ko minnu bɛ jamana kɔnɔ, i kan ka siran, i ka jɔrɔ ko denmisɛnnin dɔ de bɔra tuguni, n b'a dɔn ko kunu dumasinba ka Ala nani réseaux sociaux kan, ka Ala nani, ka ciden nani, ka alikaba nani, ka kurana nani, ka kurana don a sen kɔrɔ, ka jɔ jɔ a kan, ko ni kurana bɛ se fɛn na ka fɛn kɛ ale la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Nin fana kɛra Mali dɛ. Don o don ko kura jamana kɔnɔ, don o don ko kura jamana kɔnɔ, silamɛw tɛ sagi sa. Mais san'an ka kuma cɛ in kan, fɛn wɛrɛ tɛ o. Silamɛ, n y'a fɔ aw ye, aw ko 100 100 ko aw ye 95 ye. Ɲaadɔ tɛ foyi la, ɲaadɔ tɛ kɛ foyi la n'aw ka Ala tɛ. Ɲaadɔn tɛ kɛ foyi la jamana kɔnɔ n'aw ka cidenw tɛ. Ɲaadɔ tɛ kɛ foyi la Ala kɔnɔ, jamana kɔnɔ n'aw ka alikabaw tɛ, n'aw ka kuranaw tɛ. Wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Masiba masiba y'aw sɔrɔ aw yɛrɛ silama bolola baara, an yɛrɛ ka masiba de b'an kan koyi. O de y'a to Ala ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasata. Ala ko a ye siran fitina ye dɛ, a ye siran fitina ye, parce que ni fitina kun bɔra, n'a ma wuli k'a kunbɛn k'a bali, Ala ko n'a balaw jiginna don o don, minnu ye fitina in kɛ, balaw tɛ da wolo la. Jamana silama ni minnu b'u danbe ka taa sunna ma, a bɛ sigili min kɛ ka musirikiw filɛ, musirikiya bɛ diinɛ kɔnɔ, a bɛ sigi k'o lajɛ, an n'o tigiw bɛ dɛn ka bɔ la. A bɛ sigili min kɛ ka bidiya mɔgɔw lajɛ, bidiya bɛ ɲaga jamana kɔnɔ su ni tile, an n'o bɛ dɔn ka bɔ la, ko fɛn kana fɔ olu ye, an ka da de ɲɔgɔn na. Ninnu bɛna bɔ a la kɛ. Aw m'a fɔ an ka da de ɲɔgɔn na? N'a ko an ka da de ɲɔgɔn na, an kana silama dama kana ɲɔgɔn gosi, an kana, ninnu bɛna bɔ a la kɛ. Aw masiba masiba b'an ka fɛn, an kana aw yɛrɛ yɔrɔ dɛ, an yɛrɛ de don. Ni silamaw b'a fɛ, n'an b'a fɛ ɲaadɔ ka bɔ an na, ɲaadɔ ka bɔ an ka Ala la, ɲaadɔ ka bɔ an ka ciden na, ɲaadɔ ka bɔ an ka kuranɛ n'an ka alikaba la, an yɛrɛ de bɛ sagi ka taa Ala ma fɔlɔ. A ye Ala ka diinɛ ta tiɲɛ ma dɛ, sinon hali bi ko wɛrɛw bɛ na o. Ni nin diinɛ n'an m'a ta ɲɛ ma, a tɛ lafiya koyi. N'anw ko de an ka da de ɲɔgɔn na, n'an se ka lafiya, a tɛ lafiya o. Ala bɛ na ni ko dɔ de diyagoya, a bɛ wuli a t'aw sago la. O de ye nin ko sugu ye. Silamɛw, a ye sagi ka taa Ala de ma, Ala kelen pewu ka bato jamana kɔnɔ. A ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma, a ka mɔgɔw gɛn ka bɔ siriku ma, a ye mɔgɔw wele ka taa sunna ma, a ye mɔgɔw gɛn ka bɔ bidiya ma. Ni o kɛra, Ala yɛrɛ de ka dɛmɛ b'aw nɔfɛ. Mais n'aw sigira ka bolo fara ɲɔgɔn kan ten, ka musirikuw lajɛ, u bɛ fulankafoya la, ka bidiyamɔgɔw lajɛ, u bɛ bidiya la, an Ala nanibagaw tɛna bɔ de. N ko aw de ko an ka da da ɲɔgɔn na. Ni Ala nanina fana y'o min aw la ko an ka da da ɲɔgɔn na, an kana ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ, an kana ɲɔgɔn lagosi, ale fana b'a ka Ala nani kɛ, parce que o de b'ale fana ka diinɛ la, ale fana ta ye o de. Donc Ala k'an kisi u ka tɔɔrɔ ma. Jamana an ka sagi, an yɛrɛ ka masiba de b'an kan dɛ. Jaharal fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'una. Ala ko tiɲɛli bange bajiw la, tiɲɛli bangera dugukolo kɔkanna na hadamadenw ka bolola baara junubu sababu la. Ala ko ni nin kɛ de, liyuziqahum ba'da alladhi amilu, pour k'u lanɛnɛ u ka baara jugu dɔ la, la'allahum yarji'una, dɔ la u na sagi. Ninnu ye wajuli de an ma koyi, taasibila de filɛ nin ye. Ni Ala bɛ taasibila, an Ala taasi pour an ka sagi koyi. Hari bi an ka sagi koyi, Mali silama, hari bi an ka sagi dɛ. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum azabu alim. Ala y'o de fɔ, a ko mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi dɛ, minnu n'aw b'a kɛ ka Ala sɔsɔ, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ, masiba kana aw sɔrɔ, fitina kana aw sɔrɔ, u bɛ lajaba kana aw sɔrɔ, lajaba min diminalen don. Fitina ye mun ye? Ahmad bun Hanbali ko, a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma Ala ciden sɔsɔli dabila, Ala bɛ kafira ni munafɛkɛ de bili dusukun kɔnɔ. O de tɛ ninnu ye. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabu alim. A ye sagi silamaw, a ye saga ko hari bi Mali silamaw, a ye hakili sɔrɔ. Ninnu bɛɛ ye de ka taasi de d'a ma, ka wajuli de d'a ma, an ka sagi ka taa Ala ma. N'o bɔra yen, minnu ye nin ko sugu kɛ, alhamdulillah, silamɛw kumana kan, faamaw fana b'u ta la, masalaha t'a la. Silamɛw y'a fɔ ka jɛya, dɔnnikɛbaga bɛ bɛnnen b'a kan ni mɔgɔ sugu a kan ka faga de, jagoya a kan ka faga de. Dɔnnikɛbaga ma ɲɔgɔn sɔsɔ ni fagali la. O mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye kuranɛ de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden de nani, dɔnnikɛbaga bɛɛ bolo i bɛ faga de. Kafiri don ɛ, a y'a ko a ko ale tɛ silamɛ yɛrɛ, a yɛrɛ y'o fɔ. Ni kafiri y'a fɔ a kan ka faga, ni silamɛ ye Ala nani bɔra silamɛya kɔnɔ, i kɛra kafiri ye. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ala ko Ala ka ayaw, Ala ani Ala ka ayaw ani Ala ka cidenw, aw bɛ tulonkɛ kɛ n'o de, a kana ujura si fɔ, aw kafiriyara de dɔrɔn ka limaniya kɔfɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ nani, i y'a kɛ ni sɔbɛ ye o, i y'a kɛ ni tulonkɛ ye o, i y'a kɛ ni sinankoya ye, i ye kafiri de, i ye kafiri de ye, bɔra silamɛya kɔnɔ. Ala ko wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim wa tanu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri la'allahum yantahun. Dɔnnikɛbaaw ye delila ta nin aya de la ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye diina nani ka diina safuta, i kan ka faga de. Wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim, Ala ko n'u y'u ka lahidu guruja, lahidu sirilen ninnu sirilen kɔfɛ, wa tanu fi dinikum, u y'a ka diina lagosi, faqatilu a'immatal kufri, a ye kafiriw ɲɛmaw a y'u kɛlɛ, a k'u faga. Innahum la aymana lahum, nunu lahidu t'an cɛ tuguni, la'allahum yantahuna, o na kɛ sababu ye nu ayiwa diina lagosili u y'a dabila. Donc mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye diina nani, silamɛya sariya ko i kan ka faga, i kan ka faga. Kuma saba b'a la. Komi jamana yɛrɛ ye fagali ko de, fagali fɔ déjà, an tɛ tɛmɛ o kan, a ka faga, a sariya ye o de. Faranfasiya wɛrɛ min b'a la, o bɛ yen. N ko Seikhul Islam Bun Taymiya ye kitabu de dilan nin kan, sarimul masululun ala satimi rasuli, ko bamuru fosilen ciden ka nanibaga kan. Kitabu n tɔgɔ ye o de, Sheikh Islam Bun Taymiya taw kitabu ta, Ala nanina, ciden nanina, a kiiriw b'a kɔnɔ. A ko ni mɔgɔ min ye Ala nani, ni tun ye kafiri de ye, Ala nani, i tun ye kafiri de ye, i se silamɛya kɔnɔ, i tubira Ala nani in kɔfɛ, i tubira, i sagira, i ye kɔnɔnajɛya tubu kɛ, an b'i to yen. Parce que Ala ko kuranɛ kɔnɔ, ciden ye sallallahu alaihi wa sallam, Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru ma yughfaru lahum ma qad salafa. A ko Ala ko kuranna kɔnɔ, Muhammadu, a fɔ mɔgɔw ye minnu ye kafiriw ye, n'u y'u kafiriya dabila, junubu junubu tɛmɛna u bolo, ni Ala yafara. N'i ye kafiri ye, Ala nani, n'i tuubira, i ka tuubu bɛ mina, kɔnɔnajɛya tuubu. Ani Ala ko kuranna kɔnɔ, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru junuba jami'a. A fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna ka junubu caman kɛ, ko n'u sagira, u tuubira, ne Ala b'u ka tuubu minɛ, ne Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. N'i ye Ala nani, i ye kafiri ye, i tuubira, fagali t'i kan. Ni Ala nani k'i to silamɛya de kɔnɔ, i bɔra, i kɛra kafiri ye, i bɔra silamɛya kɔnɔ, n'i tuubira, sagi ka seeri kuma fila fɔ, i ka don, an b'i fana to yen ni kɔnɔnajɛya tuubu kɛra. Nin ye Ala ta ye. Mais n'i ma tuubi, i b'i ta kan, i b'i faga, an b'i faga de. Bon, Sekul Islam Bun Taymiya ye min giriya ciden ta la, a ko ni mɔgɔ min n'a ye ciden nani, n'a y'a sɔrɔ kafiri de don, a ma don silamɛya kɔnɔ yɛrɛ pewu, a ye ciden nani, n'a tuubira, an b'a ka tuubu minɛ, fagali t'a kan, Ala ka aya in kosɔn: qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa. Ala ko kafiri na, n'a y'a ka kafiriya dabila, a ye jurumu jurumu kɛ kafiriya la, Ala yafara. A ko n'i ye ciden nani k'i to kafiriya de la, n'i tuubira, fagali t'i kan. Mais n'i ye ciden nani k'i to silamɛya de kɔnɔ, i ye ciden nani, i bɔra silamɛya kɔnɔ, i kafiriyara, bon, n'i ko hari n tuubira, n bɛ sagi ka don silamɛya kɔnɔ, i ka tuubu bɛ ni Ala cɛ, mais an b'i faga de. Hari n'i tuubira, n'i ye silamɛ de ye, ciden nani, hari n'i ko i tuubira de, an b'i faga de. I ka tuubu b'i ni Ala cɛ lagara. Sɛkul Islam Bun Taymiya nin de giriya. N'an ye nin fɔ, dɔ bɛ kabako. A ko ni mɔgɔ min ye Ala nani, a tuubira, an b'a to yen, fagali t'a kan, an b'a ka tuubu minɛ. Mais ni mɔgɔ min ye ciden nani, a ka tuubu b'a ni Ala cɛ, mais an t'a to yen, an b'a faga. O la, ciden ka nani ka bɔ Ala ka nani? Ayi, Ala ka nani ka bɔ ciden ta ye. Mais Ala ka hakɛ, Ala y'a yira n na ko a yafara. Qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ala ko ale bɛ junubu bɛɛ yafa. Ala ta, ale y'a yira a yafara de. Ni Ala ta, o de y'a to an b'a to yen. Mais ciden ta, hadamaden hakɛ de don, hadamaden hakɛ de don. Anw tɛ se ka yafa ciden place la. Ni dɔw ko a ma yɛrɛ tile la, dɔw y'a nani, a y'u to yen, an b'a fɔ hɔn, o y'a yɛrɛ ka ɲɛnamaya de. Dɔw y'a nani a yɛrɛ ka ɲɛnamaya, a ye dɔw faga fana. O a yafara dɔw ma, a ye dɔw faga. An t'a dɔn ni ciden bɛ ɲɛnamaya la, a bɛ yafa ne ma ou bien a tɛ yafa ne ma, an t'a dɔn. O la, ale tɛ yen diyagoya an ka ciden ka hakɛ bɔ a tigi la, an b'a faga de. Ni silamɛ de ye ciden nani, n'a ko hari n tuubira, i ka tuubi b'i ni Ala cɛ, mais silamɛya sariya t'i to yen, a b'i faga de, a b'i faga. Bon, kuma saba de bɛ ko in na. Kuma fɔlɔtigi olu ko ko ciden nanibaga, an y'a fɔ cogo min, ni silamɛ don, hali n'a tuubi, a b'a ni Ala cɛ, an b'a faga. Kuma filanatigi, ni mɔgɔ min ye Ala nani, a tuubira, an a tuubira ka taa Ala ma, a tu a ka tuubu bɛ mina, fagali bɛ bɔ a kan. Nin tɛ fula ya. Kuma sabanan, u ko ni Ala nani ye, o ye ciden de nani, i tuubira, i ma tuubi, an b'i faga de. I ye Ala nani, i ye ciden nani, ka diina nani, i tuubira o, i ma tuubi o, an b'i faga de. I ka tuubi ni Ala cɛ lagara. Ahamadu bun Hanbali ka majaabi bɛ nin de kan. Saudiya ka kiiri bɛ boli nin de kan sisan. Saudiya ka kadinu ka mahakama, Saudiya ka kiiri bɛ nin de kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔni Ala de nani, i ye diina nani, i ye ciden de nani, n'i ko hari n tuubira, i ka tuubi ni Ala cɛ, mais i t'i to diɲɛ kɔnɔ, i b'i faga de. I ta kunko tɔ b'i ni Ala cɛ lagara. Mais olu t'i to diɲɛ kɔnɔ kuma in juguya kosɔn, pour hadamaden wɛrɛ kan'i ka kuma in ɲɔgɔnna fɔ. Sawuriya ka kiiri bɛ boli nin de kan sisan u ka jamana kɔnɔ. I ye Ala nani, i ye ciden nani, i ye diina nani, n'i sɔrɔla wa, n'i ko i tuubira, b'i ni Ala cɛ lagara, mais i bɛ faga. Donc nin tigilamɔgɔ sariya nin de ye. Ayiwa, hali an ka mɔgɔw fana, u ye min déclarer, ye nin de fɔ. U ko silamɛya kɔnɔ dɔɔnikɛbaga bɛɛ ko nin tigi mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ nani k'ala nani a ka faga de. Awa ala k'o sabati nin tigi kan, parce que jamana in kɔnɔ ninnu na ɲɔgɔnna ka kɛ dɛ. N'i y'a ye wa ninnu na ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamana ma, Mali ɲɔgɔnna ye nin dɔrɔn de bɛ, nin dɔrɔn bɛ Mali, Mali dɔrɔn de nin ko sugu b'a kɔnɔ. K'i sigi réseaux sociaux kan ka diina nani, k'i sigi réseaux sociaux kan ka silamɛya nani, k'i sigi réseaux sociaux kan ka kuranɛ nani, ka ala nani, i b'a ye Mali dɔrɔn de. Ni fɛn wɛrɛ ma nati fo minnu ma mɔgɔw ja fariya dɛ, min bɛ minnu b'u danbe ka taa silamɛya yɛrɛ ni silamɛ ɲɛmaya min ɲa ani sunna ma dɛ, n'u b'a fɔ da kɔnɔ, da camancɛ kɔnɔ dɛ, ko an k'an da de ɲɔgɔn na, an k'an mako ɲɔgɔn na, an kana ɲɔgɔn lagosi dɛ, o dɔrɔn de ye hadamaden ja fariya. I tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ, a tɛ ku i la o, a tɛ ku i la jamana wɛrɛ kɔnɔ ko i b'i da bɔ ninnu kɔrɔ. I t'a dafa, bolo bɛ da i kan, i bɛ minɛ a yɔrɔnin bɛɛ. Mais n'i y'a y'aw ka jamana kɔnɔ, ala yɛrɛ bɛ nani, u b'a fɔ denw bɛ ala bolo, ala bɛ nani, o bɛ suma mɔgɔw la. A bɛ ko sugu minnu na jamana kɔnɔ dɛ, f'o de ka dabila. Silamɛya ye silamɛya ye, diinɛ ye diinɛ de ye. Ala ko bɛɛ de ka jɛ k'ale ala kelen pewu de bato. A ye ciden de ci ko bɛɛ de ka tugu ciden kɔ. Fo a k'o de yira mɔgɔw la ko diyagoya bɛɛ ka ala kelen pewu de bato, fo kana fara ala kan. Fo a k'o de yira jamanadenw na ko ciden kelen pewu de bɛ bato, seku tɛ, maaba tɛ, fo ciden de ka bato. Mais n'anw ko seku batola k'a ka seku bato kɛ, sufi k'a ka sufiya kɛ, seba naani k'a ka seba naani, a ka to a ka rafida n'a ka taabolo kan, baasi t'a fana la. Ala nanina fana tɛ bɔ wa? Ala nanina bɛ bɔ. Silama ɲɛmaw min b'aw kan, Mali silamaw, a ye sagi ka taa ala de ma k'a yira mɔgɔw la ko danfɛn wɛrɛ si tɛ min kan ka bato, min bato tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ. Kaburu ko min bɛ jamana in kɔnɔ, kaburu barika ɲini min bɛ jamana in kɔnɔ, a ka dabila. Fo a k'a yira bɛɛ la kɛnɛ kan de ko ciden wɛrɛ ma ci koyi, ala ka ciden de cira an ma. Maaba ma ci, seku ma ci, waliju ma ci, karamɔgɔ ma ci, kabila kuntigi ma ci, jamana laada ma ci. Bɛɛ ka tugu ciden kɔ. Min tɛ ciden kɔ, i bɛ nkalon min na, a dɔn bɛɛ k'a yir'i la i bɛ nkalon na. F'a ka ninnu de dɛsɛ ta jamana in kɔnɔ. A ka mɔgɔ ɲamari ɲuman ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. N'aw yɛrɛ b'a kɛ ka diina masalaha masalaha masalaha, minnu yɛrɛ bɛ tawhidi ko fɔ, minnu bɛ yɛrɛ bɛ ciden ka sunna fɔ, ka ciden ka bonyali fɔ, aw b'a fɔ k'olu ye kogɛlɛntigiw ye, k'u ka kuma cogo man ɲi, ko dirikitatɛriw de don. Ni ala nanina bɔra don, a sigira ba, a tɛ se ka sigi o. Aw bɛ min fɔ, o tɛ se ka kɛ koyi. K'a fɔ e bɛ da, e de b'a fɔ ko e ye silamɛ ye, mumini ye, ko e bɛ sigi de k'i da bɔ ko bɛɛ la, i ka jɔyɔrɔ makarini, i ka jifa makarini, i ka balocogo makarilen, i yɛrɛ ma wuli ka sɛgɛn kɛ nin diinɛ ye, ala k'i dɛmɛ ko i b'i lafiya. Ala b'i wuli tileman dɛrɛndɛrɛ. O wulili sugu ɲɔgɔn dɔ fɔlen nin ye. An bɛ ala deli, ala ka jamana kisi, ala ka jamana tanga, ala k'an kɔlɔsi nin ko sugu, ala k'u duga k'u bɔ jamana kɔnɔ, ka mɔgɔ sagi ka taa ala ma, ka mɔgɔ sagi ka taa ciden ka sunna ma, la fahamu salafu salih. Ahan. Ko ni nin ko sugu kɛra.